bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mobilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari
a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Giria de Volaille, Nenia Tako Foloi, Kamamafon, Nyanama, Anu Ujeni, Chieu, Camion, Pigeon, Lokulubao, Tongonou, Konosogontu, Dugu, Fatase Kai, Nani Wanauma. A Parabella Jelin, Labena, Association Tom Dollar, AMSTD, Ani Radio Kleduka, Barakanyuan Konala. Nintako Foloi, avec Damne, Novam Kalot, Lemwani Woro, Kafuri, Atli Bisaba, Samba Fla, Ani Mogani Duru, Terrain Shaba, Ninfleni Lafiabu, Ayoromanja, Monima Cabral, Oerela. Aw muniye kamama fɛn marabagaw ye, aw muniye kamama fɛn tobibagaw ana jenibagaw ye, siyɛjɛnaw n'a ɲɔgɔnnaw, aw kana sigi cogo si la, aw ye aw bolofɛnw lakodɔn, kana aw tɔgɔ sɛbɛn ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Giria de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la, a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Plakasuma o Teremani, Ayewili Jona, kana aw sigiyɔrɔ mamine. Ni Festival Giria de Volaille. Denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye, président délégation spéciale communicatif kɔnɔ. A denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye, promotrice lycée Beydi Kunanji. Mbadeu, Festival Giria de Volaille. N'a bɛ kamama fɛnw kofɔ ni ye a tako fɔlɔ ye, aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw, Bamako cɛ n'a muso minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14, aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma, ka kɛɲɛ ni aw ka waatiw a n'a cogoyaw ye, bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye ntɛnɛn ye, min ye tubabukalo ye, ale tile 27 ye bi ye, n'o ye octobre ye, san 2025. An bɛ Segu dugu maa bɛɛ lajɛlen fo, ka Kayikaw fo,
min ye kolokaninkaw ye k'olu fana fo Nyoro Nara Kita San Tomiya Benena Falai kunu angongo Jean-Élisée Daw ngo bobo do bobo ta ha miyangaru Daw ye miyangari ale de bina na ke Black Keba Jalo nona ama asomaw ana baraka nyo na teru na ka chauffeuru na alimanaw ambu bela jele fo ya biso ma dayna soma ina tajigo kuma be ale tse ka bani wachi na folo na bina fo gouvernement be fa ka to ele ba nyama ko falai uye mobili kerengere ne ndota shuta mobili na ba fa ko corbiari kana ka nga chokoro bani ta nyana ka ta reserve fashion taxi sotramau moto taxi ni katakata nu uye station do to ko fo kulu ka tu ka taju tai falai kuma ko nu konna no ma fo ko anto wa nga chogodi o ba ira sa ko anto ka wasa do ato la sa ke ote aw ka dugula kai tega dara siter ni noka litri babina ni duru kuma kono u ya fere ne ma ne fana ya fere ke ba ma ke ba fana tara fere ma wore ma o fere fere li se ve utara amina mi ka yele ma camion kono ya ke ba mne sa ke nde no ko de ne ya fere ba ka daga bo yele dara falai ni wale ya nyogona mbe ba ma ko ya kunjili taba no wi la ba ma ko ta no fe u be fe yemi nga jugu ni be kalanso ina fo ma chama ya la ini tugomi dogogun fila durulu makulu ka toso ka damine bila ka tabla minye novembre kalo natain ale tile tan u be segi ka taa a kɛkun ye min ye an n'o ɲɛfɔ Musa Mara bena taa n'a bila dɔn bi cybercriminalité kɔnɔna na fala ye kiiri kɔfɛ layidu kun dira ko bi de min ye kiiri jaabi ye tribunali ale b'a ka jaabi di bi ka kɛ ni Musa Mara ka kiiri ale cogoya ye an ka tɔnw n'o ye Joliba ni Sadi ye an bɛ tɛgɛrɛ f'u kunna bi sɔgɔmada in na fala ye u fila bɛɛ lajɛlen y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ ka taa tulon ale fanba la sa n'o ye Ligue des Champions ye Stade fan fɛ Coupe Kafu Joliba ale fan fɛ salon Joliba kun bɛ Coupe Kafu fana poule la Stade nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka don Champions League o kɔnɔna na o poule kɔnɔna na fala ye an bɛ se k'a fɔ ɲinan kɔni an ka tɔnw garisɛgɛ jara u ni girimanw ma bɛn u sera ka u kun bɔ ji la ni sen o b'a yira ko dɔ ka fara baara kan hali bi yaasa an ka tɔnw u bɛ laɲini min kɛ a ka se ka sabati kɔkan kibaruyaw la Madagascar jamanakuntigi kɔrɔ ko ale bɔra fasodenya la Faransikaw fɛ yen ko maa minnu taar'u ka fɛnkɔrɔbara yɔrɔ in dakari fala ye ko kelen minɛna ko Alizeri ka don an n'a tɔ dafa na an yɛrɛ ka polisiw ka wuli ka jɔ ye yan n'o ye brigade judiciaire maaw ye olu fana ye lamaga kɛ Asa Bajalo ɲɔgɔnnɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo kɔnɔna ale b'o baara la hali bi min ye gendarme kɛ min ka kɔrɔ ni finitigiw bɛɛ ye u taar'o fɛ yen ka dɔnboloko ye u bɛ min kɛ laadala fana ka fura di maaw ma ka maaw furakɛ maa ba kelen u y'o ɲɔgɔnna ta k'o fana baara kɛ ɲɔgɔnnɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ ninnu na. Falai an b'an lamɛnbaaw fo k'an kanubaw fo k'an lafasabaw fo maa maa bɛ yen n'o bɛ an lamɛn su ani tile Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun tile fɔlɔ ye bi ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di an ma Falai bamananw ko ni min tiɲɛna o de bɛ kɛ tulonkɛ ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi Falai a ti nɔgɔya tugun dɛ ayi n'i y'a nɔgɔyatɔ ye i wulila k'i jɔ k'i cɛsiri n'i m'i cɛsiri i bɛ fara maa cɛsirilenw de kan anw bɛ min na nin ye ɲɛfɔli caman kɛra nin na an tɛna na dɔwɛrɛ fɔ ka jira kɔrɔlen fɔlenw sɛnɛ kan maaw ka se k'a faamu
falai nya ye o ka fisa nya mɛn wa kuma kelen fɔ ko 10 o ka fisa ni kuma sidɔnbali fɔ ko 100 ye bi degun min bɛ yen n'a tun mana Bamakɔ kɔnɔ maaw dɔw tun tɛ a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na Mali fan caman ye degun min kun maa dɔw tun t'a dɔn min don nin ye tile 2 ni degun ye a ma kalo 1 yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ ka caman tilara dalakan na wa nin ye taji dɔrɔn ye wala an ye kalo 2 kɛ nin na Gawo hali ka t'i ko dangan na i bɛ wari sara musaw maaw ye ji tɛ yen kuran tɛ yen telefɔni o ye peut-être ye réseau f'i ka yɛlɛ biliba la wa i sago t'i yɛrɛ la arajo tɛ jouer dɔnkili t'i da balontan t'i kɛ fosi an k'a dɔn k'a fɔ a degun y'i tori ka bɔ yen fala ye ka n'a yɛrɛ sɔrɔ an ka dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na jalakili tan in an ye caman k'a la sa bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dan dɔn nin waati in na fala ye minnu tun bolo olu ka fura ka di u y'u ka furaw essayer u yɛrɛ y'u ka furaw dan dɔn jɛkulu minnu tun ye kelen ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛcogo la olu kɛra bolofara min ye bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la wa halisa an ka jamanadenw bɛ laɲini min nɔfɛ a ma sɔrɔ fala ye ni ɲɔsusuyɔrɔ la musow ko k'u ti ɲɔgɔn kamankɔrɔla ye a ɲɔ kɔni ti jɛ dɛ anw yɛrɛ k'an ka misali ta an yɛrɛ de kan bi k'a jate minɛ an bɛ dabolo min na bi an kan ka fɛɛrɛ minnu sigi an yɛrɛ k'an ka o dɔn i m'a ye nin tile 2 in na bɔlɔlɔ sanfɛ mori cayara n kan tɛ kitabu dɔn mori ma dɛ fɛɛrɛ tigɛ mori jateminɛ mori wa fala ye nin ko ninnu fɛn fɛn filɛ senna nin ye nin bɛɛ la minnu tun nana ko nin bɛ n bolo fayida bɛ n bolo nin donkan in bɛ n bolo n'i ye nin mun i bɛ kɛ tan a bɛɛ lajɛlen sumana ntɔyi i ka kilisi ka di i da mɔsɔyɔrɔ de sɔrɔ sisan an kan k'an ɲɛsin min ma o de ye sɛbɛ ye an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ɲɔgɔn namara ɲɔgɔn kunnatiɲɛ nkalon ta ka da ɲɔgɔn na min tɛ min dɔn k'o k'o ye ka bɛɛ to i yɛrɛ ma ka maaw to yen fɛn min ka don o k'o kɛ ko démocratie ko multipartisme ko o de ye k'o kɛcogo ye ko anw kuntilenna ye nin de ye anw ka taabolo ye nin de ye i b'o fɔ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ jamana dɔ de kɔnɔ basigi ni lafiya bɛ yen i bɛ se ka bɔ wala n bɛ n ka cɛkɔrɔba ni ka misali f'i ye n delila k'a fɔ kɛba ɲɛna aya ninnu kɛlen ka coup d'état kɛ ale bɛ bɔ senu de senu ni dugu jɛra fɛn fɛn ye nɛgɛ kolon ye buwati kolon fara kolon ale b'u bɛɛ lajɛlen de cɛ ka k'a ka nɛgɛso sanfɛ n'a ye pɔn tigɛ a bɛ na n'a ye sugunikura la nɛgɛkolon dilanyɔrɔ minnu bɛ kuluju la ye a bɛ taa feere olu ma a b'a ka nafɛnw san a bɛ taa nka don min aya ninnu ye coup d'état kɛ u ko k'a tɛ se ka tɛmɛ a ko munna ale tɛ se ka tɛmɛ u ko k'e t'a dɔn ko min bɛ jamana kɔnɔ ko ale ka sira tɛ jamana ko t'ale ɲɛ sira la ale bɛ bɔ k'a dahirimɛ de ɲini nin de b'a yira k'a fɔ i kɛra cogo o cogo jamana kɔnɔ to ka ɲininkali kɛ to ka lamɛnli kɛ to ka i sen don i ka jamana ko la i k'i jeniyɔrɔ fin nka fala ye mun y'anw ta gɛlɛya yan anw ka fɛn o fɛn bɛ kɛ mɔgɔw b'a kɛ nata de kan n bɛ mun sɔrɔ a la a bɛ mun ɲɛ an ye o fɔli dabilara pewu anw fɛ yen i t'a mɛn mɔgɔw da ko anw i b'a mɛn olu da ko ne bɛɛ ko ne maa si mago foyi tɛ maa wɛrɛ la n ka dɔ sɔrɔ a bɛ mun diyan a bɛ mun kɛ n ye n'an y'a kɛ a bɛna mun de da anw ma a bɔra anw ka jamana kun bɛ cogo min na kɔrɔlen an y'a bila pewu hinɛ dɔgɔyara makari dɔgɔyara n'o tɛ min filɛ senna nin ye an b'an disi gosi ni maa minnu ye fala ye an b'a fɔ ko minnu y'an ka maabaw ye ni an tun tile bɛnna olu ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka kɛlɛ tilema fala ye san b'a sɔrɔ anw bɛ jɔnya la sabula anw ko k'anw ti ko kun anw ti muɲu anw ti sabali an ti sɔn fiyewu an bɛɛ lajɛlen natalen don ka da fɛn ɲini kan an tɛ fɛn sɔrɔ an tɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ fɛn caman bɛ yen bi a ma se mɔgɔ k'olu fɔ anw ye an y'a ye a sira bɛɛ fɛ ala yɛrɛ nana n'a ka na ye ka sira sugu bɛɛ yira anw na n'an ko démocratie tigiw an y'olu ta ye n'an ko maa minnu bɛ yen n'olu ye kalan kɛ an y'olu ta ye maa minnu bɛ yen n'olu ye surasiya kɛ an y'olu ta ye
maa minnu bɛ yen n'olu ye sira sugu bɛɛ ta fala an y'a bɛɛ an ɲɛna a tora sisan ne an yɛrɛ de ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko in ye an yɛrɛ de ye jagokɛla mana wuli o ko ko awuzu bilahi mina shetani razim min ye feerelikɛla mana wuli o ko awuzu bilahi mina shetani razim fɛn o fɛn a bɛɛ lajɛlen ko an bɛ rasulu nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam nka n'a sera ko ka fɛn ye jamana ye a ne man ta sɔrɔ o la dɛ fo n ka n tɛ san sɔngɔ sigi fɛnw kan k'o da mɔgɔw kun u sɔnna sa u ma sɔn sa o ne kɔni bɛ n ta ɲini a la n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ o ye a ka ɲi sisan jamana yɛrɛ k'i sen don ko dɔw la sa dɔ kɛra ten a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko liberalisme ka fɛnw dayɛlɛ fala ye an y'a dan ye min kɛlen filɛ ka ye nin ye n'a bɛ gouvernement bolo n'i y'a kɛ kɔni n'i kun ma tigɛ i kana tigɛ kɔni i n'a dɔn ko kɔni bɛ sen na mɛ bi mun b'a anw fɛ yan fala ye n'o ka jugu ni ko ninnu bɛɛ yɛrɛ ye o de ye minnu yɛrɛ bɛ faso cakɛda jɔyɔrɔ dɔw la olu yɛrɛ bɛ nin ko ninnu caman kɔfɛ fana sanubɔyɔrɔ bɛ ten entreprise bɛ ten baarakɛyɔrɔ bɛ ten izinitigi bɛ ten olu de bɛ o bɛɛ lajɛlen sigicogo kɔfɛ n'u ka nafolo n'u ka sew ye ka tila tuguni ka tila ka bila o baarakɛyɔrɔw ɲɛmɔgɔya la tuguni sanni feere jago n'i ye fonctionnaire ni fɛnw sen b'a la a tɔ b'a dɛn dɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ yɛrɛ kɛli an ka jamana kɔnɔ yan ni kiba taara don la Daniel Tosoge fɛ yen a ko k'an k'a daminɛ dɔrɔn pɔn kun k'a daminɛ Balabugu pɔn bɔda ka na se Tour d'Afrique la so min b'a kan an k'a bɛɛ jate dɔrɔn an k'a tigiw ɲini an ka jigin Amdalayi ACI kɔnɔ sotigiw an k'u ɲini a ko k'an bɛ fali ye sange jukɔrɔ sisan minnu bɛna ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli u k'a daminɛ u yɛrɛ la fɔlɔ fala ye sɔrɔ min b'u yɛrɛ bolo u ka bɔ k'o fɔ jamanadenw ye minisiri joli bɛ yen bi k'o ka sɔrɔ da dɔnnen don ɲɛmaa joli bɛ yen bi k'o ka sɔrɔ da dɔnnen don tilennenya fɔlɔ ye ɲɛmɔgɔw de ye olu de bɛ misali yira mɔgɔw la perezan ka ɲi o ye tiɲɛ ye a ka minisiri dɔw ka ɲi o ye tiɲɛ ye nka n'u ma ɲɛ ko mɔgɔ b'u cɛla mun bɛ tiɲɛni kɛ n'u m'olu bɔ yen hali n'u y'u si kɛ k'u ka ɲi a degun bɛ se u ma sabula a tɔgɔ tiɲɛ olu de ta ye sanubɔyɔrɔw la ye sinuwaw bolo fala ye n'i y'a tigiw dɔn don o de bɛ masaya segin ala ma sinuwa tɛ se ka kariya ka bɔ sini ka na i kɛ sanubɔyɔrɔ kan k'anw ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u sago ye o tɛ se ka kɛ o sinuwaw ye tɔgɔ dɔrɔn de ye minnu b'a kɔfɛ o tigiw n'i y'olu dɔn don o don i bɛ masaya segin ala ma k'i ɲɛ b'a lajɛ so tɛ mɔgɔw bolo ji t'u bolo foyi t'u bolo u jigi ye sɛnɛkɛyɔrɔ min a bɛɛ minɛnen don u la i ka taa yanfoyila lajɛ bi mɔgɔw ka so u ka foro u ka laadayɔrɔ a bɛɛ minɛnen don u la miseni yɔrɔ bɛ ka halaki su ni tile an bɛ wuli k'an ɲɛsin sinuwaw ma sinuwaw ye tɔgɔ dɔrɔn de ye k'a fɔ a ye na a k'a kɛ dɔrɔn a tigiw yɛrɛ gouvernement de kan k'o ɲini fala ye permis bɛ permis na a man ka di tuguni an ka dugukolo de bɛ ka halaki su ni tile n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a si tɛ ɲɛ bi bɛɛ ɲɛsinnen don ko opérateurs k'olu bɛ k'a don ta u bɛ k'a bɔ ta Mali secteur jumɛn ta ko ni ko wulila k'o tɛ se ka kɛ fala ne bɛ kɔni bɛ fɛn dɔ fɔ gouvernement ɲɛna bi yɔrɔ an caman ɲɛsinnen tɛ taji ma mɔgɔ dɔw ye balo sanni daminɛ ka taa bila kɛrɛfɛ han awɔ anw ɲɛsinnen don tani ma olu tilara taji la u ye taji wari sɔrɔ ka ban sisan u taara o don malo ni fɛnw la u bɛ n'o bila yen n'o fana gɛlɛyara u bɛ na bɔ n'o ye gouvernement de kan ka o bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ ofisi kɔnɔna la baara min bɛ ka kɛ yen bi u k'a bɛɛ jateminɛ n'an y'an sigi k'an ti kɔn ko ma an ti mɔgɔ dɔw lamɛn an tɛ sɔn ka ko sigi sen kan an b'a to ko fɔ ko minnu b'a la fala a bɛ gɛlɛya dɛ ne bɛ tilen k'a fɔ a ɲɛna kuma na n ko minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna a ta man ka kɛ dɔrɔn ko impôt trésor douane jamana si tɛ taa ɲɛ n'o ye n'i ye minisiri sɔrɔ minisiri i bɛ sɔrɔ yakubali fɛɛrɛw de sigi sen kan min dulonnen tɛ impôt dɔrɔn na douane dɔrɔn trésor dɔrɔn olu dɔrɔn ka kɛ dɔrɔn k'olu de bɛ wari ɲini ka don o la a bɛ kɛ jamana kɔnɔna wari de sara dɔrɔn jamana fɛnw ye a banna minisiri kunkolo de kan ka baara kɛ a n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ka fɛɛrɛw sigi sen kan an bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di mun jumɛn na wala an ka jamana minisiri dɔ tun bɛ yan n tɛna n'a tɔgɔ fɔ ko nana fɔ ko n bɛ ka publicité k'a ye bala a ye min fɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ lɛtiri sɛbɛn k'a ci ka taa faso a ka baarakɛdaw la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ lɛtiri sɛbɛn k'a ci maire ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ lɛtiri sɛbɛn
k'a ci président ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ lɛtiri sɛbɛn k'a ci ministre ma bɛɛ ka tɛmuru k'a la ni tɛmuru ma k'a la u kana lɛtiri minɛ fala ye i b'a dɔn a kɛra joli y'a bolo san kɔnɔ miliyari 6 a jate lajɛ yɔrɔ min yɛrɛ ka jugu n'an ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o ye tribunal ye ne b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ka jigin ka taa tribunal kɔnɔ fala ye a ka taa tribunal lajɛ n b'a ɲini a fɛ fana fala ye a ka jigin don la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na a ka taa yen fana lajɛ n'i b'a fɛ ka kow ɲɛdɔn i bɛ bali mɔgɔw la de fala ye tribunal de la i bɛ taa baara kɛ k'a ban pewu récité d'i ma wari bɛ minɛ i la an bɛɛ b'a kalama wari dun don dɛ a wari bɛ taa min mɔgɔ dɔw sigilen don jamana in kɔnɔ olu b'a ta cogo min ka d'u ye foyi ti bɔ a la wa ni n'u taara tribunal la e de bɛ to yen olu tɛ to yen dɛ wa u tɛna fana avocat kangaraw b'u bolo magistrat kangaraw b'u bolo procureur kangaraw b'u bolo juge d'instruction kangaraw b'u kɔkɔrɔ se tɛ se ka k'u ma fo de ka falen a kana kɛ dɔrɔn ko kiri damakakɛnya kiri bɛ damakɛnya bɛɛ mɛ jɔn de bɛ kiri tigɛ fala ye o ni jɔn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo de ka dɔn jamana ɲɛmɔgɔw ko kiri damakakan bɛɛ nka n'i taara kiriso la ko dɔ bɛ n'i ka dossier bɛ n'i taara fala i bɛ masaya segin ala ma olu ɲɛna ko anw bɛ taa ten k'an ti jateminɛ kɛ an fana ye dɔɔnin kɛ ko in na sa koyi kiba san tan fali kɛ i kana fali k'an kɔni mɛ i na segu bɔlɔmɔlɔw caman kɔni dɔn hali n'u y'i yari k'i fili sɔmɔnɔso la min ka gɛlɛn ni segu kin bɛɛ ye n'i ye dangan da i n'a dɔn i kan ka taa mamu ka festival fa fɛ yɔrɔ min kɔni sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye fala ye k'a di président ma k'an b'a ɲini a fɛ nin waati in na a ka gɛlɛn nka jamanajɔ in ɲɛbila de ye jamanajɔ ye ka kɔn de ye chantier ba minnu dilen filɛ ni fala ye président ka t'u kɛnɛw kan ka t'u lajɛ a ka jigin kiiriso la a ka jigin dɔgɔtɔrɔso la a ka jigin douane na a ka surprise kɛ mɔgɔw la frontière la fala ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ daminɛ fo k'a ban e ye ministre jumɛn ye carré kɔnɔ ka na fɔ mɔgɔ na vraiment ala ka a ko nɔgɔya an b'a baara kan maa si mɔgɔ si ma bɔ ministre kelen fo n'a kɛra ne tɔma ye ale fana 11 jeunesse sinon nin wagati la transport ministre san kan k'a sɔrɔ a bɔra ka taga kow cogoya lajɛ hali ni citernitigi minnu bɛ ani chauffeur n'olu bɛ kuma nin kan k'a sɔrɔ sécurité ministre jiginna an ka carré kɔnɔnaw bɛɛ minɛlen don polisiw a kan ka nin kɛ tan a kan ka nin kɛ tan an kan ka a ye carré kɔnɔ nka an m'a ye nin kan k'a sɔrɔ ministre de l'économie jiginna ka taa yɔrɔw lajɛ fala ye maa si ma bɔ maa kelen anw maliyɛnw tora an yɛrɛ bolo président i ye maa minnu bila baara la u sɛgɛsɛgɛli daminɛ dɛ an kɔni bɛ a ka kado d'i ma don o don anw se ye kado ye fala ye segukaw ko ka ci fɔ bi fala ye k'u ka taji ka se ten dɛ ekɔlibila in kɔni jaru ye nka fantan ma ye ni sɔgɔma o ye tiɲɛ ye nka ni hɛrɛ sera i b'a fɛ ka waso a la de halisa ala k'a ɲɛ ka d'a ma n bɛ tilen ka dɔnsananin dɔ da ye aw t'a faamu don ko n'i ka wulu ye n t'a sidɔn minɛ i ka wulu ye n t'a sidɔn minɛ nin ye mun ye a bɛ tile guwa i la dɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka ɲɛmaaw bɛ baara min na u k'u cɛsiri an bɛ général de corps d'armée Modibo Kone fo yan fala ye Modibo Kone tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a tɛna taa mugu ci sa a kɔni bɛ ka kunnafoni di dɛ walayi Sajo n'a ka mɔgɔw a ye fale min kɛ kɔsa in na fala ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'o taa cogo yɛlɛmana cogo min citernitigiw ko kunu ko hali n'a kun jabu kolonkolon ka bɔ Kajolo ka bɔ Kajana ka na an b'a fo min ye président yɛrɛ ye Daba ye Sunata ye fala ye 22 don de maliyɛnw ye Asimi Makari minɛ u y'a jɔlen u y'a dɔn ja a bɛ baara la fala ye k'u cɛsiri hali bi ala ye ko k'u ye a famana k'a kɛ Mali ɲɛmaa ye dɛ maliyɛn ka muɲu ka sabali jamana ɲɛmaa ye a ka dɔgɔ u k'a kɔ sara jamanadenw ye hɛrɛ la fala ye u bɛ caman na dɛ u ye caman kɛ nka waati bɛɛ n'a kuma de don hali sisan an b'a dɔn u bɛ cɛsiri min na hali u bɛ ka taji min ɲini Irisilakaw fɛ fala ye an b'a bɛɛ kalama
u y'a ɲini sira caman fɛ an b'a bɛɛ kalama min bɛ ka kɛ Moritani frontière la bi an b'a kalama baara min bɛ sen na an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye cogo min olu kɔni y'u ni di an fana k'an jija an k'u dɛmɛ fala ye an k'u senkɔrɔma don an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma an se bɛɛ lajɛlen na sabula n teri ye maa ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye k'a tigi dun capitaine denkɛ général i se kɛ nka halisa dɔ fara a kan fala ye nin ye kado ye k'a di aso ma sɔgɔmada in na n yɛrɛ terikɛ don han nka tiɲɛ fɔ n teri a tɛ teriya sa kan k'a sinsin de kiba ninnu n'anw tɛ kelen olu ye jara safariw ye olu ta bɛ kɛ ni fanga ye anw b'an da nin fɔ dɔɔni dɔɔni parce que an yɛrɛ ye personne nage ye sisan nin ye Asimi ka sɔgɔmada foli ye fala ye k'a Goyita ko ne ko nin ye kado ye k'a ka nin minɛ fɛn caman b'a kɔnɔ a ka dɔw lajɛ u bɛ se k'a dɛmɛ baara la kosɛbɛ surtout u ka mɔgɔw lamɛn fala ye u ka mɔgɔw lamɛn m'a fɔ u ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma dɛ parce que maliyɛn bɛ fɛn fila de fɔ u kɛ kelen ye ni dɔw welela dɔrɔn k'a fɔ ko karisa an mago b'i la olu nata bɛ da kun a bɛna na jɔyɔrɔ jan dun ne yɛrɛ bɛ ka ne wele n'i bɛ mun bɛ se ka wele min bɛ se ka lamɛn fala ye n'olu ka baara kɛ maa kelen waati dɛnɛn bɛɛ dɛ Mali ye jamana ye fɛn caman de b'a kɔnɔ ala an ka nin degun in filɛ nin fala ye ko b'a jukɔrɔ u tɛ se ka lakali kɛnɛ ka bi in na fɔlɔ anw ni tajitigiw bɛ ɲɔgɔn na an ni sanutigiw bɛ ɲɔgɔn na an ni lulutigiw bɛ ɲɔgɔn na an ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama fana tɛ se ka ɲɔgɔn to ka gɛlɛ dɛ Asimi ninnu ni dɛmɛ ka kan an k'u dɛmɛ an k'u senkɔrɔma don an k'an se kɛ u ye u k'a dɔn fana k'a fɔ k'an fana bɛ dɔ la fala ye o yirala nin waati laban in na sabula Mali kɔnɔ ne ma maa ye ko min bɔra ka mankan ci ko taji ko in maliyɛnw fana ka fɔ fala ye parce que n ye maa caman hali sɔrɔ mɔgɔw b'u sen na u bɛ k'u ta hali bi sɔgɔmada in na ala bɛ tiɲɛ de fɛ ne yɛrɛ taara ka bɔ misirida la ka na ni n ye yan baarakɛyɔrɔ la moto taxitigi fɛ fu falaki a ma sɔn ka dɔrɔmɛ minɛ n na o ɲɔgɔnna caman bɛ ka kɛ bi donc ɲɛmaaw an b'u fo u ni cɛsiri u ni timinanja u ni wulikajɔ général de corps d'armée Modibo Kone tiɲɛ na i b'i ka baara in ɲɛdɔn halisa ala k'a ɲɛ ka d'an ma dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da ayi yɛrɛ an ka taa ni kuma ye an b'an ka cɛden dɔw fo général de brigade Mamadu Masawule Samake dugukolo ko ɲɛmaa Tumutu mara Gao mara Kidal ani Menaka a sigiyɔrɔ bɛnnen don Gao ma fala ye Masawule tɛ ko fɔ maa ye tuguni min ye colonel major Madu Eskone an b'a fana fo kɛlɛdagatigiya a y'a kɛ Tumutu ka na kɛ kan Sunjata kɔnɔna na waati na base min bɛ Senu o PCA o dilen don ale fana ma an b'a fana fo fala ye
min ye colonel Gawusu So bafo kan o ɲɛmaya bɛ ale bolo wulikajɔ ni cɛsiri a n'a ka cɛdenw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo bafokaw fɛ yen. Colonel Sirilamin Traoré bamanan o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye an b'a fana fo. Bafo kɛrɛfɛla la Ezo bɛ yen n'o ye école des sous-officiers ye o ɲɛmaya bɛ ale bolo an b'a fana fo. Min ye Sulemani ye sa colonel major Sulemani Danbele DIRPA la an b'a fana fo Fala ye ka min ye colonel Baba Sise fo présidence la capitaine Sherifu n t'a dɔn n'a ka jala yɛlɛmana parce que keba ne delila k'a fɔ dɔ ko ko ne ɲɛ t'ale kama n ko ko yafa n ma koyi n ko min kama kun lajɛ olu ka jala falen ka ca. Fala ye n ka cɛ dɔ taara yɔrɔ dɔ la n b'a to f'a ka sigi ka sinsin n bɛ sɔrɔ k'a ka kuma fɔ a dɔnnen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ avion kɔni maa t'o ko f'a ye nka nin waati in na a bilalen don ka taa kɔrɔnfɛya la n'Ala sɔnna a ma a bɛna fana kibaruya mɛn don nataw la halisa an k'an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ nin cɛba caman o de bɛ yen Famukɛw bɛ yen Elizew bɛ yen Keba Sangarew bɛ yen Baro kɛlɛtigi yɛrɛ a n'a ka daga maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Fala ye. Musa Gino an b'a fana fo monsieur le substitut sigida na min ye procureur Kulubali Adama n'a ka cɛ dɔw pôle la k'u fo kosɛbɛ. Mamudu Kasoge monsieur le ministre k'a yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye u ka ɲɛmaaba ye Bamakɔ kɔnɔ yan o ye Amadu Balobo Gino ye PG k'an b'a fo ka tera fo Cour suprême kɔnɔna na ani Keba terikɛ Timbo maa tɛ taa maa min sɔgɔmada fo. Fala ye ko taji ko Mali gouvernement a ye yɛlɛma don a ko la jɛkulu min sigilen don sa ka waati gɛlɛmanw ko ɲɛnabɔ u y'olu bila baara la Fala ye ko yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye anw sotaramatigiw ye anw taxitigiw anw bisitigiw camion minnu bɛ yen n'olu bɛ donibaw ta Fala ye ka taa se kɔrɔbiyariw ma min ye katakataninw ye ani mobili minnu bɛ yen n'olu ye anw ɲɔgɔnnaw ye mais u ɲinɛna personne nager u kɔ dɛ anw nagelenw u ɲinɛna anw kɔ ko yaasa olu kana senna sumaya maaw fana kana to senna taama na Fala ye ani min ye kaburudolataw ka nɔgɔya maa minnu bɛ yen n'olu ye accident kɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min ko yɛlɛma donna baara kɛcogo la yaasa ko ka se ka kɛ ka ɲɛ sa ninnu kana jɔ fiyewu Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na Bamakɔ gouverneur olu kɔni ye nin baara in kɛ ka kɛ ni Segu Jɛki maaw olu ka laɲini ye Fala ye ko min ye région kɔnɔnaw taw ye gouverneur olu ni juraw ale ni dugudentɔnw u na bɛn a kan sa k'a sigi sen kan k'a lajɛ a baara bɛna se ka kɛ cogo min o hukumu kɔnɔna na sa sɛbɛn min dira an ma u ko min ye ba numanyan fan fɛ Yara Hall min bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen ka ɲɛsin hôpital Mohamed VI ma ni maa min ka surun yen na i bɛ se ka taa ye n'i ye taxitigi ye sotramatigi kɔrɔbiyari walima n'a tɔ ninnu min ye somayafu min bɛ Lafiyabugu Woyoyankɔ kɛrɛfɛ i bɛ se ka taa ye corridor min bɛ anw fan fɛ yan n'o ye avenue de Loya ye n'i ye Balabugu pont tigɛ sirajɛ kelen fo Falajɛ corridor min b'o kan u bɛ se ka taa ye Baraka Petroleum min bɛ Sanfil dépôt kɛrɛfɛ u bɛ se ka taa ye min ye Sojɛsi ye Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ Woyoyankɔ u bɛ se ka taa ye Katikaw ka NDC u bɛ se ka taa ye min ye KADEF ye Jikɔrɔni kura o fana bɛ a la Fala ye min ye ba numanyan fan fɛ sa n'o ye anw ye ba kiniyan fan fɛ sa n'o ye anw ye Misabugu Yara Hall min bɛ Misabugukaw fɛ 3e pont kɛrɛfɛ o bɛ a la Sotraka min bɛ aéroport sira kan o bɛ a la corridor Dawudabugukaw fɛ ka ɲɛsin EOC ma o bɛ a la Baraka Petroleum Garantibugukaw fɛ tasuma fɛ kɛrɛfɛla la o bɛ a la min ye Golfa service ye Balabugu kulu sanfɛ o bɛ a la NDC sirakɔrɔ o bɛ a la Yara service Falajɛ sira kan o ye jumɛn ye Abu wa Abu ye bɛ fɛn fa dɔ ye ne fɛ dɛ KADEF Senu k'o fana b'a la Fala ye communiqué in kɔnɔna sa min ma fɛsɛfɛsɛ o ye anw tɔw ye o kɔrɔ tɛ station minnu filɛ nin ye an ka yen ye k'o to yen sa wa a kɔrɔ y'o de ye o fɛn fɛn tɔgɔ ma fɔ nin na kɔrɔ an ka taa an ta ta ye de o b'o de fɔ o b'o de yira o Fala ye hukumu kelen kɔnɔna na min ye Kayi direction régionale du commerce de la concurrence ale ye citerne dɔ minɛ litiri 45 gasoil o de bɛ a kɔnɔ
siterni a tun bɛ maa min bolo fala ye o y'a feere maa dɔ ma o maa kelen fana tilara tuguni ka siterni ta k'a feere maa wɛrɛ ma o feereli de senfɛ sa cɛ de ko n ka cɛ n'i ka taji minɛ ka bɔ n bolo n ye n ka wari kɛ n kun ka ban o de senfɛ olu filɛ nin sa ka taa mobili dɔ ɲini k'u b'a yɛlɛma dɔ in kɔnɔ fala ye u y'u to la jaja birigadi mɔɔw bɔra nin ko bɛɛ kalama kabini sanni feereli ko fɔlɔ u y'a to yen f'u ka se u dan na tuma min wulikajɔ ni cɛsiriw kɛlen sa a yira k'a fɔ sa ko nin sitɛrinin mɛnna munumunu na Kaye dugu kɔnɔ dɛ n'a taara legali segu i b'a natɔ ye Kayindikaw fɛ yen n'a bɔra Kayindi i b'a ye Kayi plateau a bɛ tila ka taa tuguni fo Diboli sira fɛ ka tila ka segin ka na tuguni legali segu suguni na tuguni u ko a o tuma nin fililen don wa mun de don jaw bɛɛ la a bɛ ka feere de n'i kɛra ten dugu kɔnɔ e ye fɛn man di ye an na wuli ka tugu i kɔ dɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de y'a jateminɛ sa sitɛrinin taara jɔ so dɔ de la sa kɛnɛba dɔ kan sa filanan in nana ka n'a sɔrɔ yen olu ko payi ko sisan k'a y'a ɲɛfɔ o sɛgɛsɛgɛli de senfɛ a yira k'a fɔ sa min ye nin ko in ye fala ye sitɛrinin ye feereko 2 kɛ sabanan a minɛna k'a to tigi de bolo wa waleya min don fana sitɛrinin yɛrɛ tun kan ka feere de a tigi fɛ sabula gouvernement de y'a escorter ka na n'a ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min nka a y'o sira bila pewu ka taa kɛ feereli suguya wɛrɛ ye maa si tɛ min ɲɛdɔn o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ko kɔlɔlɔ caman de bɛ a la taji tali ka yaala dugu yɛrɛ kɔnɔ ta a bɛ taa a bɛ na a bɛ segin ko k'a lajɛ k'o bɛɛ lajɛlen o ka sigi sen kelen kan fala ye taji ko fɛn bɛɛ lajɛlen na kuru kara bɛɛ kuma min bɛ yen bi n'o bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ a bɛ bɛɛ da a bɛ pɔmpisi da a bɛ sansana da a bɛ duguden da o ye surasiw ka ko ye o ye finitigiw ka ko ye fala ye an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u sera ka sotaramaw takisiw ani fɛnw kɛ cogo min na u ka finitigiw kɛ ten u k'u ni maaw bɔ ɲɔgɔn na kunun senu fana kadefu yen fana kataba 4 ye fala ye maaw bɛ kabini 11h finitigiw de nana ka na u sago n'u dungɛ kɛ mɔgɔninfinw na ye kunun k'o surɔ donc u k'a lajɛ n'a bɛ d'u ma u ka kan kɔnɔnaw de la fala ye u k'a d'u ma u ka kan kɔnɔnaw la n'a bɛ d'u ma yɔrɔ min u k'a d'u ma o yɔrɔ la nɔn tɛ gouvernement tajiw bɛ ka don mɔgɔw a t'u bolo n'a fɔra ko ninnu ka taa n'u ka budɔnw ye don o don ka taa fa a ko ka gɛlɛ dɛ n b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaw kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na joona joona parce que a kɛlen don ka kɛ bi hali mɔgɔ minnu ko k'u bɛ baara kɛ hali u yɛrɛ finitigi dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ bila ɲɔgɔn na minnu bɛ baara kɛli kama ɲuman kama ani minnu bɛ yen n'olu bɛ na ni budɔn ninnu ye olu bɛ kari ɲɔgɔn na fala ye sɔrɔsi ko dun na n'i ka jala bɛ min da sanfɛ i tɛ se k'i k'a kɔrɔ ta a t'a ta fɛ a dun anw tɛ taa ne ni kibaru ɲɔgɔnna o tɛ taa ye kɔmɔnna ni lɛtinaw de bɛ taa ni nin ko in ye f'olu k'u namadina tuma min o b'a sɔrɔ anw jɔlen don tile bilen kɔrɔ donc nin ko in a kɛlen don ka esansi ko in yɛrɛ tɔ bɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw caman de la bi maa caman ye nin degun in sɔrɔ walayi min ka jugu bɛn bɛ k'a kan k'a fɔ ko hali pɔnpu kelen tor'u bolo mɔgɔw b'o bɛɛ kɛ nka o bɛɛ la u bɛ tila k'a tɔ bɛɛ minɛ mɔgɔw la tuguni o de kɛra kadefu in na o tun ye pɔnpu kelen to u bolo u k'u ta o la mɔgɔw b'u ta tɔ 2 la u ma sɔn o de ma kununko o de gɛlɛya kɛra kosɛbɛ senu sira la a mɔgɔ caman u ye weleli kɛ an kɔni bɛ min fɔ ɲɛmaw ye u sera cogo min na ka sotaramaw ni fɛnw bɔ jama ta la u ka ninnu fana ta kɛ ten cogo la pour que mankan o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na fala halisa tajiko hukumu kɔnɔna na kununko sɔrɔ minisiri min bɛ kalanko kunna ani minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanko kunna arajo mali ka téléjournal min bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati u 2 nana ka na u sigi ko gouvernement y'u ci ka na fala ye ko k'a yira an bɛɛ la k'a daminɛ bi ntɛnɛndonya in na n'o o ye octobre kalo tile 27 ye ka taa bila min ye kari novembre kalo tile 9 ye ko kalanw bɛna jɔ mali kɔnɔ fɔlɔ min ye novembre kalo tile 10 kalanw bɛ ta n'o bɛ bɛn ntɛnɛndon ma ko bɛɛ lajɛlen k'o faamuya bɛɛ ka to i ka so fɔlɔ yanni taji ko ka ɲɛnabɔ ko ka sigi sen kelen kan min ye baaraw ye fana n'o ye kalanta yɛrɛ kɛcogo ye n'o ye karan yɛrɛ sɛbɛnw ye k'u bɛna n'a lajɛ yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo min na o kɔni k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna a bɛ k'aw ka kɔɲɔ nouvelle kɛ dɔrɔn o tɛ ni 25 sera u bɛ 25 kelen chômer 1er janvier bɛ chômer aw ye dɔgɔkun 2 sɔrɔ fifa ka b'a congé nin na maintenant min bɛ se ka kɛ fana u k'a lajɛ minnu bɛ classe examen kɔnɔ olu bɛ se cogo min na ka dɛmɛ u ka cours minnu kan ka dafa u k'olu kunna k'olu fana fɛɛrɛw sigi sen kan a bɛ se ka ɲɛ cogo min na
o fana baara ka se ka kɛ cogo min na programme ka taga a nafamayɔrɔ ye minnu ye u ka programme sin a nafamayɔrɔw ma baara ka se ka kɛ fala ye min ye tajiko ye nin y'ale ko bannen an bɛ taa fa fɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ala ye nin kalo in tile 20 min ye Idaka Saku ye n'olu bɛ Menakakaw fɛ yen olu ye munumunu salo daminɛ u ka sifinw ka tɔn ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kalanko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min komi basigi bɛ ka na Menaka n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye Ida Saku ye u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na denmisɛnnin caman tun bɛ yen olu tun y'u sigiyɔrɔw bila maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tingurukaw fɛ yen sa u taara olu fana nɔfɛ k'a f'u ɲɛna sa waati dɔ tuma sera denmisɛnninw a ye to k'u bila ka na u ka kalan kɛ ka ne garidi maaw olu ye yen fana kɛ ka munumunu salo kɛ sa u ka sigida maaw bɛɛ lajɛlen baara hukumu kɔnɔna na k'a yira somaw la n'a ma ɲɛ ko basigi kɔni de bɛ ka na dɔɔni dɔɔni bamancɔlen n'u ka wale kɛbaw da bɛ ka k'olu la tuma bɛɛ u k'a lajɛ sa min ye ekɔliko ye u ka sigi ba kelen kan denmisɛnninw bɛ se ka don cogo min na u ka siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛ cogo min kabilatigi ninnu y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni kunbɛnna u taara yɔrɔ o yɔrɔ maaw y'u bisimila ka ɲɛ min ye denmisɛnnin ninnu ye kalanden somaw u y'u lamɛn sigira o sigira sa bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ fala ye ko nin ye ko ɲuman ye u k'u sinsin nin kan kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma denmisɛnw u na bila u ka kalan kɛ don nataw kɔnɔna na minnu bɛ kilasiko bɛ minnu na sa ni banko bɛ minnu na k'u ye layidu ta u ye k'a fɔ k'u na o komasegi baara kɛ gouvernement ye yaasa kalanko a bɛ se ka ta ba la cogo min na Menaka min ye denmisɛnninw u bɛ se ka kalan kɛ cogo min sariya ko ta nasira fɛ Musa Mara an ka premier ministre kɔrɔ bi sɔgɔmada in na cybercriminalité la sa nɛgɛ kanɲɛ 10 waati fala ye ale ka kiiri jaabi kan ka d'a ma kiiri min n'a kun fɔra sa k'a fɔ ko a kun nɔ minɛna k'a ka kiiri kɛ laɲini kɔni kun kɛra sa ko san 2 kaso ko k'a bila o la min ye k'a ye waleya kɛ sa waleya min bɛ jamana yɛrɛ bɔ a dabolo la ka na ni basigibaliya ye ka kunnafoni minnu tɛ tiɲɛ ye n'o bɛ tagali kɛ jamana yɛrɛ la dangarili la jamana na min ye kiiri yɛrɛ hukumu kɔnɔna sa procureur ale tun ye laɲini kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye k'ale b'a fɛ a ka san 2 kaso o datugulen kɛ kiiri tigilamaw olu ye kuma di Musa Mara ka solaridonbaw fana ma olu ko ka Musa Mara bila ka taa so k'a ma fosi kɛ wa min ye bɛɛ y'a kow ye ko a ka kuma bɛ tali kɛ o la maa tɛ se k'a nɔ minɛ ka kɛ n'o kuma fɔlen ye kiiri yɛrɛ sa ale ye layidu di bɛɛ ma sa ko bi min ye tribunali ye ale bɛ kiiri jaabi bɔ ka bi fan 2 in k'u fara ɲɔgɔn na Musa Mara ale n'a ta n'a bila dɔ bi ale tile kɔnɔna fala ye waleya mun bɛ senna sa n'o ye maaw tɔgɔ sɛbɛnni ye jamana baarakɛlabaw n'o ye baara in sa n'a bɛ fɔ o ma ko CGRCH ale baaraw olu kɔni banna Kucalakaw fɛ yen nin kalo in tile 23 min ye tile 15 kɔnɔna na baara in kɔni ye tali kɛ sa faso ka cakɛdaw la yɔrɔba minnu bɛ Kucalakaw fɛ yen ani maa minnu bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ kun kan ka ta nin baara in na fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko zen kɔni larawulili kɛra ka se ka maaw ka degun ta ka bɔ olu kan min ye waleya ɲɛ sa maa 10 olu de kɔni kun bilara sa ka taa lajɛ sa yaasa ka nin ko in a bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen sa olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ baara in senfɛ sa u ye min ɲini mɔgɔw fɛ u y'i ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔla sɛbɛn ye i ka wolo sɛbɛn ani ka carte d'identité walima ni biométrie b'i bolo walima fichier individuel n'i y'o di u b'i bugunnatigɛ lajɛ k'i ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen don ka sɔrɔ ka min ye papier sa k'o d'i ma k'i lakodɔnna fala an bɛ segin ka na Bamako lakanako hukumu kɔnɔna na dugubaw la sa
Bamako yan polisi ka bolofara min bɛ n'o ye brigade min ɲɛsinnen don kiribikiribifɛnw ko kɛlɛli ma ale min bɛ bi n'ale bɛ commissaire principal de police Musa Bacili ale ka yamaruya kɔnɔna fala ye nin kalo in tile 13 n'a tile 15 olu ye wulikajɔ belebeleba fila kɛ Bamakɔ kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kɛra sababa ye min ye Bamusa ye ale n'a ka cɛdenw u y'u kari dugu kɔnɔ fala ye ɲinini tɛ ɲinini ye mɔmɔli tɛ mɔmɔli ye maaw sigannen don maaw la yɔrɔ minnu na a y'a to sa u sera k'u bolo da mun kan o ye dɔrɔgu ale kabakuru 45 ye a bɛ fɔ min ma ko kanabisi fura minnu bɛ yen kɔni n'o man ka to fewu ka feere maaw ma a b'a fɔ ma ko yalayala furaw o carton 90 u y'o fana minɛ waliya fɔlɔ in sa o kɛra wulikajɔ yirimajɔkaw fɛ yen nin kalo in tile 13 u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka maa dɔ k'ale nɔbɔ k'a daminɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na fɔ yirimajɔkaw fɛ yen min ye Musa Bacili ka cɛdenw ye u timina ka di u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ kamalen n'a y'i jɔ u b'a to yen u b'u yɛrɛ laɲinɛ a kɔ k'u yɛrɛ kɛ baara wɛrɛ kɛbaa ye a bɛna sotarama ta a bɛ jigin u bɛ jigin a nɔfɛ k'a mɔmɔ k'a dɛndɛn fo ka t'u bolo d'a ka fala ye u y'a minɛ waati min na sa o y'a sɔrɔ valise min b'a bolo min ye dɔrɔgu gabakuru 45 o taara ye o kɔnɔ a kun dogolen don u b'a fɔ ma ko kanabisi sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa min ye maa kofɔlen ye ale yɛrɛ ye jɔn ala fɔ koyi sabula min ye minan in ye finitigi minnu y'u tɛgɛ d'a kan sɔsɔli foyi kun t'a la tuguni a ko tiɲɛna nin y'ale ta ye wa min y'ale bila a la a y'o fana ɲɛfɔ u ye fala ye o bɔlen kɔfɛ min ye Musa Bacili ka cɛdenw ye u ye wulikajɔ fana kɛ daba naani na ko ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ daba naani kɔni sugu kɔnɔna don min ye polisilaka ninnu ye olu nana sa u bɛ munumunu salo kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni u sɔmi janyana yɔrɔ min na u yɛrɛ b'u kɛ komi an yɛrɛ ɲɔgɔnna i to an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i b'an bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye carton 90 u taar'o sɔrɔ dɔ bolo fura minnu ni a man ka to maaw bolo cogoya si la u ka feere kɛnɛ sabula a bɛɛ lajɛlen a si man ɲi wa min ye u nana sira cɛjuguba de fana fɛ fo kana yɛrɛ sɔrɔ daba naani ale kɔnɔna na minan in sa e ko a tɛ taa se miliyɔn 200 ma wa min ye o ye o musaka o wari fana yer'u bolo o wari yer'u bolo ka fara fura in kan min ye wulikajɔ ye sa maa 3 minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ fɔra nin ko in na fala ye BSI san 30 MD san 21 ani MOD o ye san 32 ye u bɛɛ lajɛlen sa u cɛra caw min ye Bacili fɛ ka t'u yira kiiri tigilamaw la nin baara min kɛlen filɛ nin sa o b'a yira sa ka fɔ ko polisilakaw su ni tile wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ u bolo u tɛ ka sɛgɛn a la fiyewu min ye contrôleur principal de police Musa Bacili ye ko k'a n'a ka cɛdenw fo yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur Yusu Kone ale ka hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ministre Dawudu ye ale ye min ɲini u fɛ maaw n'u bolominɛw lakanani can bɛɛ lajɛlen fɛ brigade maaw ko k'u fo fala ye u ka baara kɛcogo ɲuman na o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kana siga fiyewu fɛn fɛn bɛ yen olu b'a wulikajɔ kɛ u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na cɛsiri ni timinandiya o hukumu kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw lakanani wolomasiri tabaw k'u bɛɛ lajɛlen ni ŋunankan ye kelen ye maaninfin bɛ se ka lafiya cogo min na Bamakɔ ani Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen min ye polisi directeur ye fala ye an b'a fo ka min ye Kɔnpoli Berete k'ale fo ale min y'a ka kunnafonidi ko olu ɲɛmaa ye Tapa Uri Jalo an b'a fana fo Kayikaw fɛ nin waati na ale directeur régional ye polisi ale tɔgɔ la cɛsiri ni timinandiya ani kibaruya ɲumanw k'olu ɲini k'olu di maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɔn hukumu kɔnɔna na a kɛra laada ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel major Asa Bajalo ye ale kɔni ka maaw sa u taara sa sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu joginna kɛlɛdagaw la minnu ye filiyatɔw ye ka taa se falatɔ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ fala ye ka taa donbolo kɛ olu ye donbolo in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na minisiriso in a ye nin baara in kɛ laada ye san o san u bɛ taa min ye malo u b'o di malo kɔni bɔrɔ 200 u y'o di sen ta la min ye tulu ye u y'o fana di ekɔliden minɛnw k'olu fana di u ma bere min bɛ yen sa n'o o ye i bɛ se ka min minɛ ni joginnen don u y'o di ka moto lujuratɔw ka moto sen 3 in u y'o 11 fana di halisa o kɔkɔlen hukumu kɔnɔna fana sa min ye maa min yɛrɛ bɛ bi ni ale ka kɔrɔ ni sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen fala ye n'o ye kapitɛni min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Abasu Kureshi san 94 u taara ale fana fɛ yen ka taa donbolo k'ale octobre kalo ale hukumu kɔnɔna na min ye nin kalo in tile 20 ale ni 4 ye cɛkɔrɔba in politigilakaw fɛ yen bi na ale yɛrɛ gendarme min don sa a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ale ka kɔrɔ ni finitigi bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ bi minisiri ko sa ko nin kɔni kɛra laada ye san o san min ye finitigilakaw ye olu fana bɛɛ lajɛlen la kɔrɔbalen
jamana ɲɛmaaw ka hukumu kɔnɔna sa u bɛ ka na nin baara in kɛ wala in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o tako 30nan hukumu ale kɔnɔna na halisa min ye Asa Bajalo ye a n'a ka maaw u nana guwaw turu Bamakɔ yan tuguni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na nin kalo in tile 25 sibiri tɛmɛnen sadi 26 marisi ale da la maa 1000 ka fura di olu ma k'u furakɛ yaasa cogoya min na ka se ka u fana sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ bana mun b'u la fu falaki ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na min ye bana ninnu ye sa jabɛti bɛ a la hypertension ka taa se cancer de col de l'utérus ma ale ni cancer de sein nin bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ maa minnu bɛ sa n'olu bɛ se ka furakɛ fu falaki ka fura di olu ma minnu bɛ sa ka se ka olu fana bila furakɛli hukumu kɔnɔ u y'olu kɛ maa 1000 na fala ye 645 kɔni olu ka furakɛliw sera ka kɛ kɛnɛ ni jɛ kan ye an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye. Guanga ɲina min ye farafina ŋanaw ka ndulati mun bɛ o ɲɛbila ndulati Stade Malien ale ni Joliba olu bɛ ka jɔyɔrɔ fa fala ye min ye turu fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ turu filanan ye o fana na sa Mali anw ni Burkina n'o ye Joliba ye ale ni Issoise de Burkina de bɛnna Stade Malien ale ni Nouadhiboukaw bɛnna ka bɔ Mauritaniekaw fɛ fala ye t'a la Stade kun n'olu ye 1-1 kɛ kunungo Stade a ye 2-0 kɛ olu la n'o ye Nouadhiboukaw ye o waati kelen fana na min ye Joliba ye ale kun taara se sɔrɔ Burkinakaw fɛ 1-0 segila Joliba ye se sɔrɔ ya fana 2-1 nin b'a yira sa ka fɔ ko min ye Ligue des Champions ye Joliba Stade Malien Ligue des Champions na kɔni ale bɛna na don match de poule la fala ye o y'a ko tɛgɛ nɔma yɔrɔ ye hali ni dasɛrɛ bɛ musaka sɔrɔ ye min ye Joliba fana ye ale fana donna tɛgɛ nɔma yɔrɔ la kosɛbɛ sabula yen kɔni i tira o i ye nilikɛ o tɔrɔmɔɲɔn bɛ d'i ma fo ka t'i ka match 3 bɛɛ lajɛlen ban wa n'i taara ɲɛ fana pli bɛ taa ɲɛ i ka musaka bɛ caya ka taa fɛ wa n'i ye siɲɛ fɔlɔ ye Mali tɔn 2 ka se ka don Stade Malien n'i y'ale siɲɛ fɔlɔ ka don Ligue des Champions kɔnɔ hali n'a sɔrɔ ale delila ka coupe CAF ta san 2009 san ka Amadu Tumani Ture to fanga la sisan sa an ka tɔnw u kan ka taa match de poule minnu na fala ye o tirage ye novembre kalo nata tile 3 ye ni Ala sɔnna a ma kunungo Stade Umaru Konate la Joliba supporters ye show kɛ an ka taa ye an ka t'o show lajɛ. Nin ye Babu Sila ka maaw ye n'o ye Maître Basalu Sila ye Joliba AC a président ba ye ale de ye nin waati na fala ye min ye Joliba ye nin y'a dongo 2nan ye coupe CAF ale match de poule olu kɔnɔna na min ye Stade ye nin ye ale siɲɛ fɔlɔ ye ka don min ye Ligue des Champions la sa an bɛ dugawu kɛ an ka tɔnw Ala k'u bin yɔrɔ ɲɛ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ kosɛbɛ nin ko in na kɔkan kibaruyaw la Madagascar jamanakuntigi n'o ye André Rajoelina ye fala ye k'u ye ale ka fasodenya sɛbɛn minɛ a la han jamanakuntigi kɔrɔ don a ka nationalité k'u y'o minɛ a la i b'a dɔn k'a fɔ ko fangadaraki kɛra olu fɛ nin kalo in tile 24 u y'a yira sa kalo in tile 14 u y'a yira sa k'a fɔ ko k'a ta o donna sa fo bi kɔni u ka jamana kɔnɔna na journal officiel min bɛ yen u y'a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ sa ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye u ka fasodenya sɛbɛn kɔni ko o tɛ a bolo tuguni Côte d'Ivoirekaw olu tun bɛ kalata la sibiri tɛmɛnen jaabiw bɛɛ lajɛlen sigilen don k'o de kɔnɔ min ye kalata in ye sa maa 8,8 ɲɔgɔnna o de taara kalata maa 5 olu de kɔni tun ye cɛbaw ye a yirala sa k'a fɔ maa min kɔni niyɔrɔ ka bon fɔlɔ jaabi minnu bɛ ka di o Alassane Dramane nka min ye jaabi yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dili maaw sigilen don
do ko kono sudangaw fe jakulu min be no e murtilikala nunu sa ya ira saka ko min ye surasu dagaro ba do be no e delfa cher konna sa ko uye yemine min ye jibuti kaw fe uka jamana kuntigi no ye Ismail Omar Gele ya ira sa falai kabsaki kama jamana kuntiga no fe chien worona na sablo ka wasablo mau sara aksem tume no ba ira saka ko ka dance ki ka ke jamana kuntigi kuyo ubolo kolata ko boy peu o ba ira saka Djibouti jamana kuntigi ko ni albisa jamana kuntiga ni chien worona ola bingali mi ngara France ka fengoro mara rombe no e miseri Louvre e falai ko sigana ma flala ko kelen ngoni tege daro ka France pangoro jigi kana mbenu ba ko urasi krengre na sa manyira ku meki laben ka bo ka kumba fa ka Algeria ka ofe uya ira sa ko atega nona abolo ni asega segelu no munu yira bolo losra telephone ko nana aleni musra ka ye u ka video surveillance ka be keme ani biduru bo wala tege kala ka sa ko ni abla finiti la ka bolo ka sabula tun sra mina sa ko nyolu bela jele nobo ka sega utega da ka ala nu ga camera de surveillance lu sababu ni me dansigi so malena ki la kiwara mun dira ma falai keta anine re ani ke bajalo akambe ni ala sonama wati were anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kan ay nege juru ci deme sola nege juru sra fe wote saramin na bi shekin funi fu tani kele muga walma bi shekin funi fu tani kele mugane fla walma bi kono doni shekin tani wolofla bi sabani woro bi wolofla ni duru ngo bi kono doni shekin tani wolofla bi sabani woro bi nani ani